Burusuw la, ko ni cɛkɔrɔba banna ou bien ni musokɔrɔba banna bɛ laadaw kɔnɔ, a mɔdenw bɛ dunduw ta ni tasakolow k'u gosi ka wari ɲini mɔgɔ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan, k'o bɛ cogo di? Karisa sara, dugu diyara, u bɛ ninnu ye mun ka aadatu munkaratu, jahiliya baaraw de ye ninnu ye. Ninnu ye laada kɔnɛw, laada jugu, jahiliya baaraw. A tɛ daga mɔgɔ ka wari ɲini ni ninnu ye. Ko min b'a kɛ ka kɛ yɛrɛ haramu yɛrɛ don, dundu fɔni nin cogo la, ou bien mɔgɔ banna ka nisɔndiyara n'o ye k'a bɛ wari ɲini, haramu belebeleba. A dɔw na taa, ɛwa, min banna yɛrɛ, u na taa o misi dɔ ta k'a d'u ma, ou bien u na taa saga dɔ ka ta ka d'u ma. O ye haramu de. Tant que mɔgɔ banna, a ye nafolo nafolo to, a bɛ tiɲɛ. Dɔrɔmɛ kelen ni miseli tɛ mɔgɔ si bolo a la. Dɔɔninw kan to ko an ka mamuso ye wasiya k'an ye ko ni ale banna, a ye, ɛwa, tura kelen di an ma. Anw ka mɔkɛ ko ale banna, ni ale banna, ɛwa, an ka mɔ de ta ye, an ka nin ta. Nin ye min haramu de, aw bɛ min kɛ a kɔfɛ haramu, ale fana ka min fɔ aw ye k'a ta a kɔfɛ haramu. A tɛ bɛn. Laada kɔnɛ, jahiliya baaraw ninnu tɛ bɛn silamɛya sariya la. Bon, ko muso ka mobili boli, komi an ka jamanaw bɛ cogo di, ne yana n kumala la ka kɔrɔ yan n ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ka sagi ka taa kaseti kɔrɔw ma. An kumana ninnu na k'u jaabi ka kɔrɔ. Waati jan kɔfɛ, cɛ nana dɔ sɔrɔ. Muso taara furu cɛ min ma, u nana kanu nana don ɲɔgɔn k'a ka fa bɛ sigi cɛ kɔrɔ ma. Cɛ kɔrɔ fana fa ko ko yan o fa n'a ba fatulen kɔfɛ, cɛ nana sigi muso ma fa ne ka ko bɛ cogo di? Bon, ko muso dɔ ko a tun bɛ cɛ dɔ bolo, ko a ko cɛ ye fantan de don, a y'a furu sa, bɔra a bolo, a taara furu cɛ wɛrɛ ma. Bon, o kɔfɛ Ala ye nɔgɔya kɛ fantan in ye, a ye wari sɔrɔ. Muso in tun bɛ cɛ kura min bolo, a y'a ka furu sa o bolo, ko a bɛ ne furu sagi ka furu nin na. Ko a bangebagaw ko o tɛ kɛ. A ye muso in to yen. Tuma min bangebagaw fatura, ko ale a bɛ daga ka muso in ta, ou bien ale ye muso in ta, o bɛ cogo di? Ko o bɛ sagi ka taa yɛrɛ de ma. N'a yɛrɛ dusukun ye a kun k'a muɲu k'a fɔ ne tun fantanlama don, nin banna ne la, a taara furu cɛ wɛrɛ ma. Bon, a furula cɛ wɛrɛ min fana ma, n'a y'a sɔrɔ a ye furu sa ka bɔ o bolo ni sababu si de tɛ silamɛya sariya la, an bɛ min fɔ o yɔrɔ la, u ka sɛgɛsɛgɛ ni o ma bila n'a yɛrɛ ye, a yɛrɛ de banna o ma, o ma bila, furu ma bɔ ni ɲɔgɔn cɛ, a ka sagi ko e bɛna furu tɛ, o tɛ bɛn dɛ. Wal muhasanati, muso furulen cɛ wɛrɛ ma, a tɛ daga ko e ka o ka a kun tigɛ ka bɔ la ko a bɛna e b'a furu ten. Sɛgɛsɛgɛli ka kɛ de, o yɛrɛ de y'a bila, ou bien a y'a yɛrɛ sama o bolo ko a to a tɛ to o bolo, o ko ɔhɔn, ne y'i bila, ou bien n ka furunafolo saga ne ma, i ka taa. Ni ale ni o furu sara pewu, bɛɛ bɔra o kalama, o y'a bila de, a furu sara. Donc n'a ko e ko e b'a furu, i bangebagaw ma sɔn, n'u fatura, e yɛrɛ de dusukun ni dusukun y'a kun, a ye kɛwale min k'i la, o kɔfɛ dusukun y'a ko k'u b'a furu, o ye ka kunko ye. A ye o ye ka kunko de ɲini a cɛ ye. An tɛ se k'a fɔ o ma ko a furuli dagara ye, an t'a fɔ a furuli haramuyara i ma. Donc a bɛ lajɛ kɔnɔ ka n'a sɔrɔ a ye bɔra a bɔra cɛ kɔrɔ min, cɛ filanan min bolo, dankaniya ka sɔrɔ kɔni o yɛrɛ de y'a bila, ou bien furusa kun dɔ de sɔrɔla yen, o furu sara, furu sara ka bɔ a bolo, i da kow banna pewu. O ka sɛgɛsɛgɛ sani e k'a ta nin cogo la, parce que o de y'a to dɔnnikɛlaw ko ni muso ni cɛ, ko muso ka cɛ fɔlɔ ou bien ni cɛ min ye ɲɔgɔn kanu, k'u ka kaari ka bɔ ɲɔgɔn na, foyi man gɛlɛn n'a ye. U ka kaari ka bɔ ɲɔgɔn na, foyi man gɛlɛn n'a ye diɲɛ kɔnɔ. Donc o de bɛ na ni nin ko sugu ye. Donc a ko to an tɛ se k'o juger, a tabaliya ni a ma ta, o bɛ sagi ka taa yɛrɛ de ma ani muso. Bon, min ye furu in sa cogo kɔni ye ka bɔ cɛ kura in bolo, o bɛ sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ. O alimami kɔfɛ mɔgɔw ko juma ni juma wajibira ka fɛn o fɛn ye sali ka jɔsen ni sali ka wurukunu de, o wajibira ka alimami t'o ta mɔgɔ ye. Min ye wajibiw ye, min ye sunna ye, a bɛ se k'o ta ye. Mais alimami kɔfɛ mɔgɔw, alimami tɛ se ka wurukunu ta ye. Fɛn o fɛn n'a sabatira ko sali jɔsen de don, alimami t'o ta ye. Ko mun? Bon, ko dɔ ko ayiwa, ko misiri dɔ bɛ, ale tun bɛ salila a kɔnɔ, mais a nana dɔn kaburu b'o misiri kɔnɔ. Bon, ko ale ye misiri in sali bila, mais a bɛna don ka ɲɛgɛn kɔnɔ ka saliji ta ka bɔ ka taa misiri wɛrɛ la. Tant que a sabatira kaburu bɛ misiri kɔnɔ, n'u bɛ sali fana, u b'u ɲɛsin kaburu na ka sali. Dɔnnikɛlaw ko sali tɛ saha o misiri sugu kɔnɔ. Donc n'i ye saliji ta ka taa misiri wɛrɛ la, nin de ka baasi t'i kan. Bon, ko n balimamuso dɔ ko ko wasuwasu b'a la. Ni wasuwasu nana a la, a bɛ fitina ko k'a kɛ komi a tɛ diina yɛrɛ kɔnɔ. O bɛ furakɛ cogo di? Maradi nafsi, a bɛ taa dɔgɔtɔrɔw fɛ minnu bɛ awa farikolo bana ni o bana sugu furakɛli la dɔgɔtɔrɔw la. A bɛ taa olu fɛ k'a ka cogo f'u ye, u k'a lajɛ. Ani fana ale yɛrɛ bɛ ta'awujatiw kɛ a yɛrɛ kan, duwawu masa, duwawu sabah wal masa, sɔgɔma duwawu minnu kan ka fɔ, wula fɛ duwawu minnu kan ka fɔ. N'a bɛ da ayatil kursi ni kuli ninnu, a bɛ to k'olu fɔ: la ilaha illa wahdahu la sharika lahu lahul mulku lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, sɔgɔma siɲɛ 100, wula fɛ siɲɛ 100. Olu n'a ɲɔgɔnna yɛrɛ b'o kɛ. Ajikari minnu nana, tangasura minnu nana, a bɛ to ka olu kalan. Ou bien a ka taa, n'ale bɛ limaniya jɔn dɔw dɔn min ni ala sirabaga ye, a bɛ kuranɛ kalan mɔgɔ kan, a bɛ taa ko cogo fɔ fana ka kuranɛ kalan kan. Ni kuranɛ kalanbaga caman minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ n'an ka jamanaw kɔnɔ, ka min ye urukiya kuranɛ kalan k'a k'i ka baara da ye, ka baara da yɛlɛ a kama. Seku Sali Suheimu ɲininkara o la, a k'o ye haramu ye, bidiya ye. Ka baara da yɛrɛ ko e bɛ urukiya kɛ ka baara da yɛlɛ a kama, k'o ye bidiya, salafu si m'o kɛ. Salafu ka kuranɛ kalan, olu b'u ka baara n'u ka diinɛ baara tɔ de la. Olu bɛ baara kɛ ni ciden karisa de n'a ko tu mɔgɔ min n'i bɛ se k'i ka silama balima silama nafa ni min ye, i k'a nafa. Donc ni ewa setani donn'i la, jinɛ donn'i la, olu ka baara da tɛ. N'i y'a ɲini fɛ k'u ka kuranɛ kali kan, u bɛ rukiya kɛ ka kuranɛ kali kan ka setani gɛn ka bɔ i la. Ahmad bin Hanbali tun b'o kɛ, Sɛku Sira bun Taymiya tun b'o. Ma k'u ka baara da ye dɛ, u ma baara da dayɛlɛ a kama, u ma yɔrɔ ta kama. Ka yɔrɔ ta kama, dɔnnikɛbaga ɲumanw ma sɔn o ma, sunnamɔgɔ ɲumanw ma sɔn o ma. Ka yɔrɔ ta urukiya kama, a bɛ sara, e bɛ yɛrɛ kɛ furakɛlikɛla ye ka yɔrɔw ta kama, dɔnnikɛbaw ma sɔn o ma dɛ. Ani janko n'u ni walimuso taara, e k'i bolo da walimuso kun na, hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ fini tan de meleke a la, ko e b'i bolo d'a kan, ko i bɛ kuranɛ kalan kan, ou bien i bɛ maga farikolo la ka kuranɛ ka haram, o ye haramu ye dɛ. Dɔnnikɛlaw ye fatawa caman de k'o kan, o ye haramu belebeleba de. Walimuso kana maga la, kana maga kunkolo, kana maga farikolo la, ko e bɛ kuranɛ kalan kan. Nka olu kanto ko nin ye sunnamɔgɔ, nin ye sunnamɔgɔ de. Ni sunnamɔgɔ de, a tɛ sunna kitabu kalan k'o lajɛ. Sunnamɔgɔ de bɛ taa digi walimuso kan ko ale bɛ kuranɛ kalan kan, olu ye haramu de. Donc i bɛ mɔgɔ min dɔn, a ka baara da tɛ, a min baara da yɛlɛ ninnu kama, ale ye siranyɛbaga de don. Donc a bɛ kuranɛ kalan mɔgɔw kan, n'i taara a b'a da gɛrɛ i la, a tɛ maga i la, a bɛ kuranɛ kalan i kan. Donc jinɛ min b'i la k'a gɛn ka bɔ i la, i bɛ mɔgɔ min dɔn nin na, i bɛ se ka taa fɛ, i n'i ka jumarami dɔ bɛ se ka taa fɛ a ka kuranɛ kalan i kan. Mais k'a kɛ baara da ye, ou bien a fura sugu dɔ b'u bolo, u b'u di, dɔnnikɛbaaw kumana nin bɛɛ kan. Ala k'an kisi k'an tanga. Ahan. kunkolo in ko ko yala ko o janaba ko cogo di? Ko mun? N'u kunkolo digi ka don kɔɲɔso la sisan, n'u bɛna janaba ko, u tɛ ji maga u kunkolo la ko. Bon, ko an balimamuso dɔ ka ɲininkali ko n'u bɛ don kɔɲɔso la, k'u bɛ kundigi kɛ ka don kɔɲɔso la, i bɛ kundigi min kɛ n'u bɛ janaba ko, i tɛ kunkolo ko, bɛ cogo di? Ni ji m'i kunkolo sɔrɔ, janaba ma ko, i ma sali. Ji k'i farikolo bɛɛ de sɔrɔ. N'i kun digi cogo o cogo, a b'i wasa i ka ji bɔ a kan siɲɛ saba. Ji ko si bɛ sɔrɔ, i ka ji bɔ a kan siɲɛ saba, o bɛ wasa. Hali n'i m'a fɔni, i bɛ ji bɔ a kan siɲɛ saba ni farikolo tɔ i b'a ko. Mais k'a fɔ i bɛ ko, kunkolo tɛ ko, i ma sali o la. Janaba ma ko, i ma sali, fo ji k'i farikolo bɛɛ de sɔrɔ. Ahan, wa alaikum salam. Han. Bon, ne ye nin jaabi ye, ne ye nin fɔ. Ni mɔgɔ min bɛ ne ka dɛrɛsiw lamɛn, i bɛ fɛn caman sɔrɔ a la. Ko dɔ bɛ yan, a bɛ waajuli kɛ ko a ko ciden ka wolodon tɛ don gansan ye. Ne ye nin fɔ n ka kutubaw kɔnɔ, n y'a fɔ dɛrɛso la yan, n ko min b'a yira ko don gansan tɛ, sun kɛ tɛnɛn tɛnɛn a ka sun. N y'a fɔ yan fana o don subuha ninnu na, n ko ni don gansan tɛ, Ala yɛrɛ ma ciden ka wolodon jate an ka kuranna kɔnɔ nɛɛma ye. Ciden cidon de, Ala y'o de jate nɛɛma ni fɔnansira ye jɔnw kan, jɔnw kan, mantɔnw kan, mais a wolodon tɛ. A tigi ma kala de, u tɛ diinɛ de dɔn. N ne ka di n bɛ se kuma la ani a tigi kalala ye diinɛ faamu ko kelenw de tɛ. Jamanaw m'olu de bɔ ɲɔgɔn na. N bɛ se arabukan na ou bien n ne ka di n bɛ se kuma la, n ka kuma bɛ don mɔgɔw la, ni si ni kalanbaga tɛ kelen ye. Bon, o de ɲagamilen don jamanadenw bolo. Ni mɔgɔ min kɔni kumana dɔrɔn, a ka kuma ka ɲi dɔrɔn, a kuma donna mɔgɔw la dɔrɔn, ou bien nɛn ka di, ou bien arabukan ka ɲi dɔrɔn, u b'a fɔ ko dɔnnikɛbaga. Nin si ni dɔnnikɛbaga tɛ kelen ye. O ciden ka wolodon ni don gansan tɛ, mun na Ala ma a kɛ nɛɛma ye k'a jate an ka kuranɛ kɔnɔ? Ni ciden ka wolodon tɛ don gansan ye, ale de b'o dɔn ka tɛmɛ Abubakari kan. Abubakari sira b'o dɔn ka tɛmɛ Abubakari kan. Seebew, tabina, tabi tabina, jɔn y'a m'u la ciden ka wolodon ni don tɔ bɛɛ tun ye kelen ye u bolo u ka ɲɛnamaya la fo ka t'u sa? U tɛ dumuni tobi, u tɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan, u tɛ mɔgɔ hakili jigin ko dɔ la, ani don tɔ bɛɛ de tun ye kelen ye u bolo. Donc ale de b'a dɔn ko don gansan tɛ, ale de b'a dɔn ka tɛmɛ olu kan. Alikuruni mufaddala, u ye mun kɛ? Ciden ka woloda sabatira k'u ye muguma jumɛn kɛ? A mɛnna seba kelen, a mɛnna seba jumɛn na, a mɛnna salafu jumɛn na ko ciden ka wolodon tɛ don gansan? A y'a mɛn jɔn na? A y'a mɛn seba min da ou bien a y'a mɛn salafu min da, k'o fɔ mɔgɔ ye kɛ. E de bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ olu kan ko don gansan tɛ. Ciden bɛ wolo don min yɛrɛ, est ce que a tun ye ciden yɛrɛ? Ciden yɛrɛ ta bɛ wolo don min yɛrɛ, ciden yɛrɛ tun tɛ. Ayiwa, Ala ko kuranɛ kɔnɔ de: laqad manna Allahu ala almu'minina ij ba'asa fihim rasula min anfusihim. A ko Ala fana ye fɔnɛsira kɛ muminiw ye tuma min a ye ciden ci u la ka b'u yɛrɛ la. A m'a fɔ laqad manna Allahu ala almu'minina ij wulida fihim rasulullah? Est ce que Ala y'o fɔ? Ale de bɛ ciden ka wolodon don gansanya baliya dɔn ka tɛmɛ Ala kan. Ala ye ciden ka wolodon nɛɛma fɔ kuranna yɔrɔ jumɛn na? A y'a ciden ka wolodon a fɔra hadisa jumɛn na ni tɛnɛnsun in tɛ? Ale de b'a dɔn ka tɛmɛ Ala kan wa? Ale de b'a dɔn ka tɛmɛ sebaw kan wa? Ale de b'a dɔn ka tɛmɛ tabinaw kan? Ale de b'a dɔn ka tɛmɛ tabi tabinaw kan wa? Laqad huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasula min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Ni aya fana la, Ala ye wolodon de fɔ: huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasula. A y'a ka ciden ɲɛ de fɔ. N'a y'a sɔrɔ delila bɛ don na ko don gansan tɛ, a kan ka fêter, ciden ka cidenya don de don, wolodon tɛ. Mais o yɛrɛ delila mun na kuranna, delila mun na hadisa ko a ka fêter? N ko hali tɛnɛn sun yɛrɛ wolola tɛnɛn, o dɔrɔn de fɔra. Tuma min ciden ye tɛnɛn sun, ko mun na i bɛ tɛnɛn sun? A ko jaka yawmu wuliditu fihi wa busitu fihi wa unzila alayya alquran. A ko tɛnɛnden wolola tɛnɛnden don, n cira tɛnɛndon de, kuranɛ jiginnen ka tɛnɛndon de. N k'o f'i ye de, u b'o de fɔra hadisa in kɔnɔ. K'a sɔrɔ ciden ka wolodon min filɛ nin ye, olu bɛ mawulidi min fêter arabila awala 12nan, n y'o de fɔ n ko tarikutigiw kuma 7 de b'u bolo a la. Kuma 7 bɛn ma k'a la ko ciden arabila awala a wolola o de la, mais a wolola a ka nin yɔrɔ masina de la tarikutigiw bolo, sɔsɔli b'a la. Muhakikuna ko a komi alimubarak kafuri arahiki maktumu tigi, ale ye min sabati, a ko arabila awala 9nan de ciden wolola. Ale y'o sabati. Aw b'a kɛ ka don de fêter yɛrɛ, bɛn ma kɛ don min yɛrɛ la tariku la, lesiri t'a la tariku, lesiri t'a la sariya la. Ni a donna dankaniya b'a kan, ciden fatura arabila awal, a fatura a 12nan de tɛnɛn don. Donc a bɛ komi olu b'a kɛ ka ciden faturu de fêter, sɔsɔli t'a la dɔnnikɛlaw bolo, arabila awali 12nan de ciden fatura. Mais sɔsɔli b'a la, yala wolola ale o de la ou bien a ma wolo, sɔsɔli b'o la, sɔsɔli t'a la, fatura o de la. Ni aw b'o fêter san o san, aw b'a kɛ ka mun fêter o la? Ciden ka fatuli de fêter filɛ aw bolo. Ɛ, ni ciden ka wolodon tɛ wolodon ye, a fatu don fana ye don gansan ye wa? Ni n'a tɛ fatu don fana, wa dusukasi kɛ. Diinɛ bɛ se ka kɛ ni hakilina ye cogo di? A kanini na n ko ahli kalamu min de ye fili. Hadamaden si kan'i ka hakili de bila diinɛ ɲɛ, i b'i ka hakili bila delilaw kɔfɛ de. Ko ne bolo, ne ka hakili, e ka hakili mun ye? E yɛrɛ ye mun ye janko e ka hakili? Ko ne de ko tɛ mɛnɛ ko ciden ka wolodon de don, e ye jɔn ye? Wahu de bɛ jigin kan, mufti de ye wa, mustahidu de ye wa, hadisa joli b'i kun na? N'u ka sabali sa, i ka bɔ mɔgɔ fili la jamana kɔnɔ quoi, kana bɔ mɔgɔ fili la jamana kɔnɔ. A ye sabali, an y'o de fɔ, nin diinɛ tɛ kari, a tɛ kari mɔgɔ ɲɛna dɛ. N'i ma sabali ka sagi ko ala bɛ denmisɛn fitinin de bil'i la, i b'i lebu, diɲɛ b'i ye. Inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizuna. Nin diinɛ kɔlɔsilen de don. N'i ko i bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ a kɔnɔ, denmisɛn fitinin b'a mɔntɔ mɔntɔ ka fili ka bɔ a kɔnɔ, a tɛ ɲɛ yɛ koyi. A b'a ka wari ɲini min na, a b'a ka nafolo ɲini min na, a ye cogo wɛrɛ ɲini. Mais k'a bɔ fɛn dɔ diinɛ kɔnɔ min t'a kɔnɔ, o tɛ se ka sabati. O jamakulu saba e de bɛ fɛn dɔ ka tɛmɛ o kan. Ciden ka wolodon arabil awala 12 tɛnɛn don, a tun bɛ tɛmɛ o bolo komi don gansan de. Ni e ko don gansan tɛ, e de e ka hakili bɛ ye mun ye ninnu kɔrɔ? Kiyasu tɛ nin sunna la, hakilina tɛ nin sunna la. Nin sunna ye de qala Allahu qala rasuluhu wa qala sahabatu. Nin sunna y'o de, ala ko tɛ, ciden ko tɛ, sahabaw ko tɛ. E tɛ, e ye jɔn ye? E tɛ, ala ko tɛ, ciden ko tɛ, sahabaw ko tɛ. Nin diinɛ ye o de, nin delila ye de, e ka kuma tɛ. Ala ka hakiliman de di an n'u ma quoi. Ahan, ko safuna koli ye wajibi ye. E, ni safuna koli kɛra wajibi ye, mɔgɔ minnu tɛmɛna ni k'a sɔrɔ safunɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ dun? Ala ka hakiliman da mɔgɔ dɔw ka sabali ɲininkali dɔ pɔsili la sa. Ahan, han han han, manwe a bɛ mankan kɛ dɔɔnin. Ne ma i ka kuma faamu hari bi dɛ. Han, mun ya bon, n'a bɛ ɲininkaliw k'o fɔ, a y'o fɔ k'u jɛya. Mun bɛna tigi si misiri kɔnɔ? Ni haju dɔ de bɛna tigi misiri kɔnɔ k'a ka muso to, baasi t'a la. Ni haju ni darura tɛ, a bɛna mun sigi wa misi misiri kɔnɔ mun na? Ɲininkaliw ka fɔ ka perepere latigɛ de. Han, itikafu, n'a bɛ itikafu de, baasi t'a la. Ciden tun bɛ itikafu kɛ misiri kɔnɔ sunkalo sunkalo tan laban, ciden b'a kɛ itikafu la misiri kɔnɔ. Donc sunna ye itikafu ka kɛ. Ayiwa, sunkalo de la. Mais ni mɔgɔ min ko ayiwa, hali ni sunkalo tɛ, dɔnnikɛlaw ka kuma sahalen, itikafu bɛ se ka kɛ misiri kɔnɔ hali ni sunkalo tɛ. N'a tigi ko n bɛna bato de la, n bɛna itikafu la ka yɛlɛma misiri kɔnɔ, fɛn t'a kan o la. Ahan. Ah. Donc ko ni n'i ka furumuso a bɛ kungo kɔnɔna la, ji t'aw bolo, bon, a mako sera ɲɔgɔn ma, ni a ye kafoɲɔgɔnya kɛ, a bɛ se ka sali ka sɔrɔ a ma ko wa? Ahan, ni kafoɲɔgɔnya kɛra ni ji t'aw bolo, Ala ko fa in lam tajidu ma fatayammamu sa'idan tayyiba. N'i bɛ taama de la ou bien a bɛ kungo kɔnɔ la yɔrɔ dɔ la, e n'i ka muso bɛɛ a mako sera ɲɔgɔn ma, a bɛ se ka kafoɲɔgɔnya kɛ ni ji tɛ yen, a ye tayamamu kɛ, a ka sali. N'a ye ji sɔrɔ wagati min, a bɛ janaba ko, a ye sali min sali, tayamamu fana sagili t'aw kan. A ou bien ni bana de bɛ b'i la, u ko i kana maga ji la, i kana ko ka bana to i la, i ni muso bɛ se ka kafoɲɔgɔnya kɛ fo ka taa wagati min ni yamaruya bɛ se ka d'i ma k'i k'i ko, i bɛ tayamamu kɛ ka sali. Wagati min ni yamaruya dir'i ma sisan, i bɛ se k'i ko, i bɛ janaba in ko, baasi t'a la. Ou bien dɔnnikɛbaaw y'a yira ni nɛnɛ gɛlɛn b'a la, nɛnɛ gɛlɛn b'a la, komi jamanaw dɔw la neji bɛ jigin, nɛnɛ bɛ kojugu, e ni muso ye kafoɲɔgɔnya kɛ, ji kala fɛn t'i bolo, ɲɛgɛn t'i bolo, ɲɛgɛn min datugulen don n'i bɛ se ka don ka ko a kɔnɔ ni fiɲɛ tɛ fɛrɛ i la. Donc o fana ye mɔgɔ ye, nɛnɛ min b'a la, n'i ko i bɛ ko, bana dɔ b'i la, a b'a jidi ou bien a bɛ kɛ sababu ka bana dɔ las'i ma, i bɛ tayamamu kɛ ka sali fo wagati ni wagati sera, wagati min n'i bɛ se ka ko, i b'i ka janaba ko, baasi tɛ ninnu na. Ah. Yalima n'a sɔrɔ mura gɛlɛn b'i la sisan, i yɛrɛ bɛ se k'i farikolo tɔ kunbɛn, i t'o de, i bɛ se ka i bɛ siran mura kana jigin n'a b'i ka farikolo, yalima i bɛ se ka mun kɛ, ou bien i b'i farikolo tɔ de bɔ k'i bolo? Bon, ko ni mura gɛlɛn b'i la, n'i yɛrɛ b'a dɔn n'i i kunkolo ko mura bɛ jidi, i bɛ farikolo tɔ de ko wa ka kunkolo to i la? I bɛ tayamamu de kɛ. Ji kɔni tant que a tɛ se ka farikolo bɛɛ sɔrɔ, tayamamu de bɛ bila a nɔ la. Ah. Ko karamɔgɔw tun bɛ fayida dɔ d'u ma ko fajiri o fajiri, ni i selila, n'i ye salamu bila dɔrɔn, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, akbar, i k'o fɔ siɲɛ saba, i ka sɔrɔ ka i ka zikiri tɔ continuer. Ko yala k'o bɛ ko ye sunna ye? Ko ale tun bɛ karamɔgɔ dɔ lamɛn, a tun ye jikiri dɔ fɔ a ye fajiri kɔfɛ, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, akbar, siɲɛ saba, k'o fɔ. O kɔfɛ, a ka jikiri tɔ fɔ lesiri tɔ la. Min sabatira fajiri kɔfɛ, n'i ye salamu bila, allahumma anta, n'i ɲɛsi i salamu bila, i ɲɛsilen bɛ kubula ma, astaghfirullah, astaghfirullah, allahumma anta salam, minka salam, tabarakata ya jal jalal wal ikram. N'i kɔ di kibila ma ou bien i bɔra wa salamu, i ye salamu fila in bila, donc i bɛ nin fɔ. N'i ye nin fɔ kɔfɛ, i b'a fɔ la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu mulku lahu alhamdu wa ala kulli shay'in qadir, allahumma la mani lima ataita wa la muti lima manaita wa la yanfa'u jaddu jaddu minka jad jalu jad minka jad. O kɔfɛ, i b'a fɔ la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu mulku lahu alhamdu wa ala kulli shay'in qadir, لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. N'i ye nin fɔ, subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33, i b'o fɔ. Ayiwa, i bɛ kɛmɛna dafa, la ilaha illallah, i b'a dafa ni o ye. N'i ye nin kɛ, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, i b'a fɔ siɲɛ 10. Ni fajiri de don, i b'a fɔ siɲɛ 10. N'i ye nin fɔ siɲɛ 10, i bɛ ayatul kurusi kalan, qul huwa allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, i bɛ ninnu fana fɔ siɲɛ saba saba. Donc i b'a fɔ, ni ninnu fɔra siɲɛ saba, i b'a fɔ ayiwa, allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbila. Ni fajiri de, i bɛ nin fɔ ka fara kan. Donc fajiri kɔfɛ ni jikiriw de bɛ fɔ, ninnu de sabatira ciden bolo. Futuru fana kɔfɛ, o cogo kelen de don na. Ayiwa, allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbila, o tɛ fara futuru ta kan, o bɛ fɔ fajiri ta de la. Sinon a tɔ, fajiri ni futuru bɛɛ ye kelen ye. N ye cogo minnu fɔ, i bɛ olu fɔ ayiwa futuri fana la. Donc i bɛ ninnu de kɛ, ninnu de sabatira ciden bolo sallallahu alaihi wa sallam. Bon, min ye farada tɔ ye, sali fanaw ni ayiwa laasaraw ni futuru ni safo, donc ni i ka ajikarow fɔ, donc min ye ayatul kursi bɛ fɔ siɲɛ kelen, kuli ninnu bɛ fɔ siɲɛ kelen kelen. Kulu ninnu bɛ fɔ siɲɛ kelen kelen. Donc ninnu de sabatira ciden bolo sallallahu alaihi wasallam. Ah. Bon, ko muso dɔw bɛ n'u lajɔlen don, u lajarabilen don, bɔgɔ qualité dɔ bɛ u b'a dun, o bɛ cogo di? Bɔgɔ dun ye haramu de. Fɛn o fɛn sabatira ko bɔgɔ don, mɔgɔ k'a dun haramu don. Muso minnu b'a kɛ, u k'a dabila. Et puis a kɔrɔsila a bɛ ɛwa ɛwa défaut ni kasaraw dɔ lase, banaw dɔ lase den ma kɔnɔ la. Mɔgɔ muso minnu bɛ bɔgɔ sugu dun kɔnɔma, dɔgɔtɔrɔ b'o la kɔrɔsila, a bɛ tɔɔrɔ dɔ lase den ma kɔnɔ la. Donc ni hali ni o ma na, bɔgɔ dun ye haramu ye, mɔgɔ kana bɔgɔ dun. Ah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ɲininkali fɔlɔ de kɛ. Ɲininkali fɔlɔ ko ni mɔgɔ min ni mori gana a bɛ sigiɲɔgɔnya la, n'a b'a kantigɛli fɛn minnu kantigɛ ka sogo d'i ma, a bɛ daga i k'a mina wa? Ni dankaniya b'i bolo min ka mori ganaya la, ko a bɛ katimu de gosi, setanɛ tɔgɔw ni jinna tɔgɔw, a bɛ olu de wele ka fara ala kan ka katimu gosi, ani setanɛw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kantigɛli fɛn minnu a b'u kantigɛ, a b'u kantigɛ a ka setanɛ de. O dankaniya b'i bolo, kan'a ka kantigɛli fɛn dun, kan'a ka sogo mina k'a dun, parce que o mori gana sugu ye musiriki de ye, shirikul akbaru mukhrajun min al milla. Mori gana, mori gana bɛ katimu, a b'olu de gosi, jinna tɔgɔ ni malikiya tɔgɔ ni ala tɔgɔ k'u fara ɲɔgɔn kan. Mɔgɔ o mɔgɔ, mori gana, mori gana ka baara cogo ye o de ye, o ye musiriki de ye, fulankafoya kunbaba bɔlen don silamɛya kɔnɔ. A ka kantigɛli fɛn, ani n'a ye min kantigɛ ka sogo ta k'a d'i ma, kan'a mina, jifa de don. O tɔgɔ de wa ma jubiha ala nusubi. Ala ko min kantigɛlen boli la, jifa don, mɔgɔ kana dun. Aya wɛrɛ la, ala ko ma uhilla li ghayrillahi bihi. Fɛn o fɛn kantigɛli tɔ n'u ye fɛn wɛrɛ tɔgɔ fɔ a la min tɛ ala ye k'a kantigɛ, o tɛ dun, o ye jifa ye. Donc yɛrɛ kɔlɔs'a ma. Filanan ko juma ye sunna de ye ou bien wajibi? Juma sali ye fardu ayini de ye. Juma sali ye fardu ayini de ye, farila min ye kɛrɛkɛrɛya. Juma don, n'i tɛ taama la, i bɛ dugu kɔnɔ, juma bɛ, i ka taa juma la, farila kɛrɛkɛrɛ de don. Ciden ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye juma saba to yen tahawuna, man taraka salasa jumu'ati tahawuna taba Allahu ala qalbihi. A ko mɔgɔ o mɔgɔ juma saba n'i y'o to yen, mako t'a la dɔrɔn, ujura tɛ, foyi tɛ, ko ala b'i dusukun de nɔrɔ, a b'a nɔrɔ ka tampon k'a la k'a fi kirikiri. Ayiwa, ala b'i tɔgɔ sɛbɛn mɔgɔw la, mɔgɔ minnu ɲinalen bɛ ala kɔ. Donc juma ye farida de ye. Sura yɛrɛ bɛ kuranna kɔnɔ min n'u ko a ma suratul jumu'a. Ala ko ya ayyuha alladhina amanu iza nudiya lisalati min yawmil jumu'ati fas'aw ila dhikrillahi wa zaru libayya zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Ala ko muminu, ni juma welela, juma don, bɛɛ ka taa juma saliyɔrɔ la, a ka sanni feere dabila. Nin fɔra, sanni feere de tun bɛ Madina. Weleli sugu jumɛn don? Ni alimami sigira minbari kan, weleli min bɛ kɛ, ni o weleli kɛra, mɔgɔ o mɔgɔ ye cɛ de baligu ni juma wajibira i kan, a wajibilen bɛ ka i bɛ baara sugu baara sugu la, i k'a dabila ka taa juma sali. N'i m'i ka baara dabila ka taa juma sali, e fana ye mɔgɔ ye juma wajibir'i kan. O furancɛ in kɔnɔna na, k'alimami yɛlɛ minbari ka sali in ka wele fo ka taa juma jigi, bɛ baara baara kɛ, a bɛ haramu i kan. Dɔnnikɛbaga si ma ɲɔgɔn sɔsɔ nin na dɛ. I bɛ baara min na, bɛ haramu kan. Ala de y'a fɔ ya ayuha alladhina amanu iza nudiya lisalati min yawmil jumati fasaw ila dhikri wa zaru libayya. Donc juma ye farida de ye, n'a bɛ awa silama cɛ kelen kelen kan. N'i ye baligu ye, i tɛ taama la, ujura t'i la, i ka taa sali juma da, fardu ayini de don, sunna tɛ dɛ.